Maɲanbugu, Bamako sigida 6nan la, labɛnw bannen kɔ, kalatabonw dayɛlɛla. Tidiye Kulibali, ale bɛ maa fɔlɔw cɛla minnu kɔnna ka na kala ta waasa k'u hakilina jira sɛrasuma kura taliko la. Ok, n solila ka na n ka baara waleya ka na voter voilà o min o tɔ ye gundo ye voilà n kɔni votera an votera a banna. Maakɔrɔw olu de bɔra ka caya kosɛbɛ yan. Olu dɔw i n'a fɔ Lala Keita sanji 65 ale nana kala ta wa a y'a ɲini fana a denw fɛ k'u fana ka bɔ joona ka na kalatabonw na. Ni vote kɔni fɔra dɔrɔn ne bɛ voter depuis Ala kan da n bɛ voter. Voter ka ɲi kosɛbɛ minnu t'a kɛ kɔni ne ma dɔn u t'a kɛ ka da kun min kan ne bɛ voter dɛ wa ne den bɛɛ votera ka ban sɔgɔmaden o taara ko mama o y'a sɔrɔ n bɛ ka n ka walaha seli k'e bɛ walaha seli de la n ko awɔ ni tilal'o la sa n bɛ taa tilala walaha seli la dɔrɔn n bɔra ka na voter. Sifin dɔw olu fana bɔra ka na u hakilina jira ni sɛrasuma kura ko in taliko la nka olu cɛma dɔw fana ma sɔn ka na. Isa Dugu Maleka fɔ la o si tɛ fosi bɔ u ka malidenya sabula Mali ye bɛɛ lajɛlen ta ye. Bon jamana ɲɛmɔgɔw ko k'an ka bɔ an ka na voter donc bon ni jamana ɲɛmɔgɔ ye welewele bila an dun ye jamanaden an bɛna an ka welewele jaabi bon minnu ko k'u tɛna voter olu y'a faamu ten an minnu fana nana voter an fana y'a faamu ten bon ne tɛ mɔgɔ si jalaki ne kɔni nana ne bolo o ye ne ka conviction ye moi je bon ne nana minnu ma na bon u fana ka conviction b'u bolo an bɛɛ maliyɛn jamana y'an bɛɛ ta ye mais tôt ou tard an bɛɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ bon ne nana en tant que malien bon jamana ɲɛmɔgɔw ko k'an ka bɔ an ka na voter donc bon ni jamana ɲɛmɔgɔ ye welewele bila an dun ye jamanaden an bɛna an ka welewele jaabi. Bamako sigida 6nan la kalataw tɛmɛna ka ɲɛ hakilisigi kɔnɔ o baaraw yɛrɛ olu tun kɔlɔsilen bɛ ani tun jateminɛlen don jɛkulu dɔw fɛ Dr Jire Mohamed Kasum ale y'olu dɔ ye. An nana depuis 7h25 déjà an nana sɔrɔ bureau ninnu bɛɛ préparé non depuis surɔkada donc 8h pile u y'a daminɛ an b'u fo o baara la an bɛ se ka mun fɔ vote bɛɛ ni hakilina de don vote ye secret de bɛɛ kan k'i ka vote kɛ i bɛ fan mun fɛ i b'o de ta donc anw ka baara ye mun ye an ka se ka mɔgɔw dɛmɛ pour que u ka se ka t'u ka vote kɛ parce que ka vote o ye devoir citoyen de ka vote o ye k'a fɔ k'i bɛ jamana fɛ de. Kalataw olu bɛ to senna Bamako sigida 6nan ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo nɛgɛ kaɲɛ 18 waati. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.